misili ainu Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ali baiti at-tayyibin at-tahirin wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ambal Mashrif la TV lajba mo bela jene fon islamia ka fulenu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anga dine baro hukumu konnala dine baro mi sileno Shrif la TV la ni jamukano ka karamo bismillah ni ka wuli ka se karamo ma ka baro kenu ye dine kuna foni doka bi ambe kay ani ankara mo do be ñon fe kaya noy El Haj Cherno Isa Umar Kane Isa Umar Kan ale la silikela do kayano kay kuma la sesula dine la silikela do karamodo wa islame demsenu ka tomi me noy ijmaye o prezano kaya bi ani abina je ka baroke dina kuna fondo ka ankara mo bi ambe fe ka baroke walanda mi kan o walanda mi ni mawbe nyini ka nyina ko doni noy sinjituwe fe ni qur'an kuma na kan ala kira yɛrɛ fana ye sallallahu alaihi wa sallam ay fa caman fo anyi sinjitu nafani afsamantiya kan nga yani an ka don baro yɛrɛ baju kɔnɔna la an ka ɲininkali fɔlɔ yɛrɛ jumɛn o ye sinji yɛrɛ ye fɛn jumɛn an karamɔgɔ Isa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. شارو عثمان يعني أنغا سيكا ɲininkali jaabi na akadi anya anga foli bla en fleur bagawuni alla mek le jekulu bela jelenye ani ka foli bla aw yere la minum beni islamiya dinaina aw barawla su ani tle sangani wati bela jelena eni nyoko naw bela jelena jamana in kono ani jamana in koka amba nyine ala fe aw be bara minna halibi ala ka ke nyetare islamiya bela jelenye ala ka awni islamiya bela jelen sara abarawla o kofe alhamdulillah ye ɲininkali min sembena inshallah an b'a ɲini ala fɛ hali bi a walawalali ko ɲuman ala ka nɔgɔya ani silamɛw bɛɛ lajɛlen ye o de ye min ye sinji tugu ye n'o fɔra silamɛya kɔnɔ o ye fɛnba de sinji n'a fɔra sinji kuma tɛ ka tugu o kɔni o ye fɛnba de ye silamɛya kɔnɔ sinji yɛrɛ ye fɛn juman de ye fɔlɔ o de ye balimaya min n'o ka sɔrɔ ni hadamaden bɛ o sɔrɔ ka bɔ bayanfanw ni fayanfanw ani balimaw minnu n'o ka sɔrɔ ni olu ye a balima surun ye ka o dilan ka ɲa ka sɔrɔ fiye kana don a la i n'a fɔ ala y'a fɔ cogo min na ani ala kira y'a fɔ cogo min na i ka kan ka ɲumanya minnu kɛ ani i ka kan ka min kɛ a la ɲumanya nasira la a bɛ fɔ de ma ko sinjitugu idan kɔlɔlɔ minnu bɛ a tigɛli la n'o de ye ka waleyaw dɔw kɛ wali kɛlɛ ka fɛn dɔw fɔ a kɔnɔ min n'o ka sɔrɔ n'a ti bɛn min bɛ kɛ sababu ye balimaya min bɛ yen nɔ ka o tigɛ wala ka a lanɔgɔ a bɛ fɔ de ma ko sinjitigɛ ala kan kisi o ma o la sinjitugu o de ye dɔrɔn kuma lasurunya la balimaya min n'o ka sɔrɔ ni kelen do k'o sɔrɔ ka bɔ ni bayanfa ni fayanfa ani balima surukunda i ko o mina k'o dilan k'o ɲa o de ye sinjitugu ye. An karamɔgɔ an kelen kɔfɛ ka a faamu sinji ye mun ye ani sinjitugu yɛrɛ ye jumɛn ye o faamulen kɔfɛ an b'a fɔ ko sinjitugu sinji yɛrɛ bɛ tugu cogo di. Alhamdulillah ustaz hali bi ɲininkali in fana a diyara an ye kosɛbɛ min ye sinjitugu ye a nasiraw a ka ca nga an bɛ min fɔ a la min n'o ka sɔrɔ n'o de ye a bakurubaya ye a bɛ kɛ ni min ye ka caya i n'a fɔ an karamɔgɔw ala k'u sara ɲuman na olu ye min fɔ o de ye takunu bi ziyarat a bɛ kɛ ni bɔɲɔgɔnna ye maaw ka to ka bɔ ɲɔgɔn na nin y'i balima de ye balima surun sinjiya bi ni a n'a cɛ i ka to ka bɔ a la sanga ni waati min ni ala ye nɔgɔya kɛ i ye i ka taa bɔ a la aw ka baro kɛ a bɛ nisɔndiya ni ka nali ye i fana bɛ nisɔndiya ni a ka yeli ye a bɛ kɛ ni o ye dɔnnibagaw ko tuguni ko sinjitugu bɛ kɛ ni bilhadaya ni hadiyadi ye hadiya ye juman ye an b'a fɔ kuma kɔnɔ cogo min na i n'a fɔ ka donbolow di mɔgɔ ma fɛn min n'o ka sɔrɔ ni i yɛrɛ y'a bɔ i yɛrɛ kun na k'a di a ma o bɛ se ka kɛ nafolo mugu ye a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ nafolo yɛrɛ ni hadamaden yɛrɛ bɛ se ka a nafalan bɔ a la ni fɛn min ye n'i y'o o ni a la o bɛ kɛ sababu ye a bɛ nisɔndiya donc n'i y'o kɛ a ye a bɛ ko i ye sinji tugu i baden in na
wan nafaqat ani ka nafaqa do ke aye nafaqa ye jumonye ani nin fana ka suru ɲɔgɔnna nga nafaqati ye min ye a mago bɛ balo la a mago bɛ fiyɛrɛ bɔw la a mago bɛ fɛn caman na min n'o k'a sɔrɔ n'o b'a ka ɲɛnamaya latɛmi i b'a a dɛmɛ olu la nasɔngɔ t'a bolo wala dɛsɛlen don wala sɛgɛnw bɛ a la i b'a lahinɛ ni olu ye k'a sɔrɔ ala ye a se kɛ i ye idan sinjitigiw fana na sira dɔ ye o ye wa bil atfi wal hanan a bɛ kɛ ni fana ni hinɛ ye i k'i balima dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ye sinji de tiɲɛ la hali fɛn tɛ ne bolo ka a di a ma nka n'i y'a ye dɔrɔn a hinɛ ani a makari k'i minɛ k'a fɔ karisa kɔni ye n balima de kalifa ye n sinji de se tɛ ɲɛ dabali tɛ ɲɛ a bɛ ɲaniw dɔw kɔnɔ wala a bɛ gɛlɛyaw dɔw kɔnɔ a se tɛ ne ye ka bɔ a kɔnɔ nka a hinɛ ye minɛ o b'a jira k'a fɔ n'a tun b'i bolo i bɛ dɛmɛ lase a ma a n'o cogoya la walinul janib linul janib fana ye juman ye i k'i fari lamagaya a ye i n'a fɔ i kɛrɛw o kɔrɔ ye juman ye n'i y'a ye i kana kɛ maa ŋaɲama ye a ɲɛkɔrɔ i ka kɛ maa ye maa min n'o k'a sɔrɔ ni fitinamɔgɔ tɛ bala o mɔgɔ tɛ ala kan kisi mɔgɔ min ka ko ka nɔgɔn dɔrɔn nin ye balima de ye ni y'a ye hali n'o k'a sɔrɔ ni e ka kɔrɔ ni a ye mais sinjiya min bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ e hakili ka taga o la fɛnw dɔw bɛ yen nɔ i kana sɔn ka olu kɛ ale la donc o fana ɲininen don hali n'o k'a sɔrɔ n'a se b'i ye ka ko dɔw kɛ gɛlɛyaw n'o ɲɔgɔnnaw la nka e k'i majigin a ye ka linul janibi ko o jira a la wal bashasha wal ikram wal ihtiram a bɛ ala fana ka to ka nisɔndiya i balima ɲɛkɔrɔ o ye a nasiraw dɔ ye n'i y'a ye dɔrɔn i ka nisɔndiya kana kɛ dɔrɔn nin ye n balima de n'a ye ɲɛ waati o waati a bɛ nisɔngoya n kɔrɔ wala ni ne y'a ye waati o waati n bɛ nisɔngoya a kɔrɔ o tɛ sinji tugu nasira dɔ ye donc o fana ka olu ye k'u to yen nɔ hali n'o k'a sɔrɔ ni bɛnbaliyaw bɛ yen nɔ ni gɛlɛyaw bɛ yen nɔ fɔɲɔgɔnyaw bɛ yen nɔ nka waati min na n'aw ye ɲɔgɔn ye aw ka ɲina nin bɛɛ lajɛlen kɔ aw k'aw sigi a doro fo ka bɛn bɛ se ka kɛ o kɔnɔ ka ɲa wala bil bashasha wal ikram wal ihtiram i ka a bonya fana ani lahɔrɔma min ka kan i ka olu kɛ a ye wa kullu ma yata'arafu an-nas alayhi min silatin maaw bɛ ɲɔgɔn dɔn ni fɛn fɛn min ye k'a fɔ n'i ye fɛn fɛn min kɛ nin ko in na o b'a jira k'a fɔ ko i ye sinji tugu n'i bɛ to k'o kɛ i balima ye dɔrɔn a bɛ dɔn k'a fɔ ko karisa kɔni ye sinji tugu la dɛ a dɔgɔyara cogo cogo misaliyala anw fɛ yan nɔ fɛnw dɔw waralen don i n'a fɔ ka woro ye fɛnba de ye an bolo an b'a dɔn k'a fɔ woro ye fɛn min ye k'a fɔ k'a bɛ maa kɔnɔ fa o fɛn tɛ wa k'a fɔ k'a bɛ minɔgɔ bɔ i la o fɛn tɛ nka woro a dɔgɔyara cogo cogo bonya ni karama kɔnɔ n'i y'a san n'i sera maa ma n'i y'a d'a ma a bɛ nisɔndiya min sɔrɔ o ye fɛnba de idan hali n'o k'a sɔrɔ ni o de se b'i ye n'i bɛ to k'o kɛ a ye o b'a jira k'a fɔ karisa kɔni ale bɛ a balimaw a bɛ a ka sinji a b'a tugu idan ninnu de ye fɛnw ye minnu n'o k'a sɔrɔ ni dɔnnibagaw ye a kunbabaw fɔ minnu n'o k'a sɔrɔ ni sinjitugu bɛ kɛ ni olu ye dɔw wɛrɛ misɛnmanin caman bɛ a kɔnɔ nka bakurubaya la i bɛ taa sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ ninnu an ye minnu fɔ nin ɲɛ tan nɔ hali bi an karamɔgɔ Isa n'i ma fara ɲɔgɔn na sinjitugu an kɛlen kɔfɛ k'a dɔn fɛn min na ni sinji bɛ tugu cogo min na yala sinjitugu yɛrɛ nafa jumɛn ani samantiya jumɛn bɛ a la ni sinji tugura an ka jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye an ka société yɛrɛ kɔnɔna la nafa jumɛn b'a la ɲininkali a diyara n ye alhamdulillah nafa min bɛ sinjitugu la a tɛ fɔ ka ban nka an ka diinɛ in kɔnɔ kulu saba bɛ yen nɔ fɛn saba bɛ yen nɔ min n'o ka sɔrɔ ni olu ka bɔn ale de bɛ kɛ sababu ye k'o lase hadamaden ma o fɛn saba ninnu ni olu sɔrɔla an bɛna ye k'a fɔ o ye hadamaden kunna wololen ye a ye hɛrɛ dunna hɛrɛw ni lahara hɛrɛw a ye a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a fɔlɔfɔlɔ ye min ye o de ye sinjitugu a sabatira hadisaw kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden ka dɔ fara a si kan a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara hadamaden si kan an bɛna ye k'a fɔ hadamaden ɲɛnamaya ka di ye i kɛra silamɛ ye i kɛra hali n'i kɛra fɛn wɛrɛ min tɛ silamɛ ye an b'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya alhamdulillah a ka di danfɛn bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la hadamaden donc dɔnnibagaw y'a sabati k'a fɔ maa fɛn fɛn min ye sinjitugula ye o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara a tigilama si kan
o ye sababu fɔlɔ ni ma dun n'i ye si caman sɔrɔ an bɛna ye k'a fɔ o ye ɲɛnamaya hɛrɛ de a fɛn filanan ye min ye o de ye an k'a dɔn k'a fɔ ko sinjitugu a bɛ kɛ sababu ye fana ka dɔ fara hadamaden garizigɛ kan wala ka dɔ fara hadamaden ka hɛrɛw kan o fana sabatilen dɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ka hadisaw la minnu n'o ka sɔrɔ ni olu sabatilen dɔ alakira sallallahu alaihi wasallam o ka kumakanw kɔnɔ n'o ye a ka hadisaw ye ni mɔgɔ ye ɲɛnamaya yani i ye si jan sɔrɔ i tilala ka sɔrɔ fana sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ an bɛna dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ye hɛrɛw de hadamaden a ka di hadamaden caman ye kɛrɛnkɛrɛnya la silamɛ kan ka nata nin na a sabanan ye min ye sinjitugu ye a bɛ min lase hadamaden ma o de ye dukhulul janna sababun li dukhulil janna sabula ale de bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden don aljanna kɔnɔ ala yɛrɛ ka diɲɛ kɔfɛ o fana sabatilen don masaba in ka kitabuba in kɔnɔ a sabatilen don alakira sallallahu alaihi wasallam o ka hadisaw kɔnɔ minnu n'o ka sɔrɔ ni olu kunnafonilen don an bɛ fɛ ka hadisa kelen fɔ min n'o ka sɔrɔ ne a kunnafoniya min bɛ nin kumakan in sabati k'a fɔ ko sinjitugu k'o ye sababu dɔ de ye min bɛ hadamaden lase aljanna kɔnɔ أمننا صحيحين كأبو أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رجلا قال يا رسول الله أخبرني بما يدخلني الجنة ويبعدني من النار فقال النبي صلى الله عليه وسلم لقد وفق أو قال لقد هدي كيف قلت فأعاد الرجل فقال النبي صلى الله عليه وسلم تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل ذا رحمك فلما أدبر قال النبي صلى الله عليه وسلم إن تمسك بما أمرته به دخل الجنة ni hadisa in kono nan koko akuna funna ka bo abi ayyub al ansari da radiyallahu anhu akoko alakira ko ce do de la ka se alakira ma nema ni kisibe alakira minye ayi kanto alakira ma ko mbi fe ka fendo de fonye mimbe ke sababu ye mimbe nado aljanna kono kan yoroma janja ka bo tasuma donina wala alakira ko ikado ka fɔ ko ala yi i bɛnsɛmaya ala wala ala yi kanda i ye min laɲini i bɛna o sɔrɔ ala kira ye a ɲini a fɛ tuguni a ka segin ɲininkali kan a segin n'a kan ala kira ye a jaabi fɛn juman de la a ko n'i bɛ fɛ i ye min laɲini i ye ɲininkali kɛ min na o ka k'i ye i bɛ ala de batu kana filankafuya kɛ i ka seli i k'a lajɔ i ka jaka i k'a di wa min ye i sinji ye i k'o tugu a taalen kɔfɛ ɲininkali bannen kɔfɛ a taalen ala kira y'i kanto sahabaw ma ko n ye min fɔ nin cɛ ye n'a sera ka nin waleya k'a mina ka baara kɛ ni a ye o kɔni ka a bɛ don aljanna kɔnɔ donc o la dɔnnibagaw y'a ye k'a fɔ ko ninnu ani hadisa wɛrɛw fana bɛ yen nɔ ani aya wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu b'a sabati k'a fɔ ko sinjitugu k'o fana bɛ kɛ aljanna donni sababu dɔ ye. Cɛno Isa sinji tugu samantiya dɔɔnin sisan yali maa min bɛ sinji tigɛ maa min dɔnnen don ni sinji tigɛ e yɛrɛ k'i tigɛ o tigi la yala o fana bɛ jate sinji tugu dɔ ye wa ati maa min t'a ka sinji tugu e yɛrɛ fana k'i tigɛ o tigi la a ka sinji tigɛ sababu kama yala e ka o kɛwale in fana bɛ jate sinji tugu ye wa. Alhamdulillah Cari Usman maa min n'o k'a sɔrɔ ni sinji tigɛla de don k'a fɔ ko ale ye sinjitigɛla ye dɔrɔn ko a bɛ waleyaw minnu na a bɛ baaraw minnu na k'i fana bɛ o ɲɔgɔnna kɛ ka kɛ tajuru sara ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ma yamaruya o la ale ko maa min n'o k'a sɔrɔ ni ɲuman bɛ kɛ i la yani ɲuman bɛ kɛ i ye baara ɲuman de bɛ maaw de bɛ sinji tugu ka ɲasi i la yani u bɛ baara ɲumanw ɲasi i la k'a fɔ ko karisa bɛ nin ɲumanya in kɛ n sinji de dɔn n fana k'o ɲɔgɔnna kɛ ko a tɛ fɔ o ma ko sinji tugu k'a bɛ fɔ o ma de ko al-mukafi laysa al-wasilu bil mukafi ko a bɛ fɔ de ko o ye mukafi de nka ko wasilu ye juman ye sinji tugu la a bɛ fɔ maa juman ma ko sinji tugu la ko o ye maa de idha quti'at rahimuhu wasalaha maa min n'o k'a sɔrɔ maaw b'a la e sinji de dɔn waati bɛɛ lajɛlen na u b'i sɛgɛrɛ ni kumakanw de ye ani waleyaw ye min bɛ kɛ sababu ye hali a kelen dɔrɔn o bɛ kɛ sababu ye ka fitinaw ni balawbaw wuli aw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ sababu ye ka sinji tigɛ mais e b'o sara ni ɲumanya ye k'a labɛn n'a ye fɛn fɛn min kɛ i kana o jate
donc kana fo k'a fɔ karisa waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ nin ko kolonw de ɲasi ma a bɛ min kɛ la fan fana ko o ɲɔgɔnna de kɛ a la alakira ko o tigilama a tɛ fɔ o ma k'o ye sinjitugula ye labal mɔgɔ min n'o k'a sɔrɔ ni kojugu de bɛ ɲasi la e la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na n'i b'a kun a n'a a kunnaya bɛɛ lajɛlen na i b'a muɲu nka o bɛɛ la e bɛ ɲumanya de ɲasi a tigilamaw ma a bɛ fɔ o tigilama de ma ko sinjitugula nka ni maaw ye ɲumanya ɲasi e ma ninnu bɛ bonyaw ni ɲumanyaw de kɛ e ye waati bɛɛ la ni e ye ɲumanya fɛn fɛn min kɛ a bɛ ko e fana bɛ na juru sara dɔrɔn de la donc o kɔni u ye ɲumanya de k'i ye dɔrɔn i fana ta sera i fana bɛ o juru sara donc o tɛ mais sinjitugula yɛrɛ yɛrɛ de ye maa min n'o k'a sɔrɔ ni kojugu wala ko kunamanw bɛ kɛ a la nka a bɛ a sara ni ɲumanw ye o ye alakira sallallahu alaihi wasallam ka kumakan ye an bɛ misaliya dɔ fɔ alakira ka sahaba dɔ sallallahu alaihi wasallam a y'i kanto cɛ dɔ de la ka n'a ma o y'i kanto alakira ma ko alakira i k'a dɔn k'a fɔ ne sinjiw ni n balimaw dɔw bɛ yen nɔ ko ne kɔni sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na n bɛ ɲumanya de kɛ u ye n bɛ sinjiya ani balimaya min bɛ an n'u cɛ n bɛ olu dilan ka ɲa n kɛlen don k'o kɔlɔsi nka olu kɔni sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na u bɛ ko kolonw de kɛ ka kɛ juru sara ye k'a ɲasi ma yani u bɛ o de ɲasi na sanga ni waati bɛɛ lajɛlen wa uhsinu ilayhim n bɛ ɲumanya ɲasi u la nka olu kɔni yusiuna ilayya olu bɛ baara juguw dɔrɔn de ɲasi na ma alakira y'i kanto a ma ko k'i bɛ baara min na k'i ka tɛmɛ ni a ye i ye min fɔ n'a bɛ ten nɔ dɛ kana i ɲasi fosi la ko e bi ko maa min n'o k'a sɔrɔ n'a b'a la ka bugurijɛ kalama i b'a la ka o de suuru u kanw kɔnɔ e kɔni ka tɛmɛ n'i ka baara ye u bɛ baara kolonw minnu ɲɛsila i ma e kɔni ko kun dɔrɔn mais e k'a sara ni ɲumanya ye a bɛ fɔ e de ma ko sinji tugula Caro Isa ni sinjitugu kɛra fɛn ɲuman ye siga t'a la sinjitigɛ o bɛ kɛ kojugu ye o kojugu fana a n'a kɔlɔlɔ de don sinjitigɛ kɔlɔlɔ jumɛn bɛ sinjitigɛ la an ka jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna la alhamdulillah Caro Usman an ye sinjitugu an ye a nafaw fɔ min bɛ sɔrɔ a la bakurubaya la an y'a fɔ n'o ye ɲɛnamaya kuntagala jan ye ani hɛrɛw sɔrɔli n'o ye nɛɛmayaw ye duna nɛɛmayaw ka tila ka laban ni aljanɛ sɔrɔli ye an b'a dɔn si ka t'a la k'a fɔ nin ye fɛnw de ye min n'o ka sɔrɔ n'a nafa ka bon kosɛbɛ hadamaden bɛɛ lajɛlen ka kan ka nata a la kɛrɛnkɛrɛnya la min ko k'i ye silamɛ ye fɛn fila de don n'a fɔra sinjitugu o kɔrɔ ye fɛn wɛrɛ de bɛ yen nɔ a bɛ fɔ k'o ye a sinɛ ye sabula n'i ma kɛ sinjitugula ye dɔrɔn ala kan kisi a tigilama bɛ kɛ sinjitigɛla de donc o la nafa minnu bɛ sɔrɔ sinjitugu kɔnɔ ni a tigilama kɛra sinjitigɛla ye sika t'a la a tɛ olu nafaw sɔrɔ o ye kelen ye a filanan ye min ye k'a fɔ k'a ma olu nafaw sɔrɔ o dɔrɔn tɛ dɛ mais kɔlɔlɔ wɛrɛw de bɛ yen nɔ min ka jugu kosɛbɛ min n'o k'a sɔrɔ ni olu bɛ fara ale ta kan a ma dɔ in sɔrɔ mais a tilala ka dɔ wɛrɛ fana sɔrɔ tuguni min n'o k'a sɔrɔ ni o ka jugu ka tɛmɛ kojugu caman kan Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ dɔ la kuranɛ kɔnɔ a bɛ silamɛw ladi a b'a fɔ k'a fɔ k'aw tun bɛ ɲini ka kɛ maaw ye maa minnu n'o k'a sɔrɔ aw tun bɛ ɲini k'aw kɔdi ka taa dugukolo kan ka kɛ sinjitigɛlaw ye k'aw kan'o kɛ dɛ n'aw tun bilala olu kɔnɔ ala kan kisi aw bɛ n'a ye k'a fɔ olu ye maaw de maa minnu n'o k'a sɔrɔ ni ala ka danga ye olu sɔrɔ ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum ala y'u tulo gɛrɛn wa a'ma absarahum ala ye u ɲɛ fana fiyɛ idan maa min hali n'o k'a sɔrɔ ni a danna nin kelen in dɔrɔn ma maa min n'o k'a sɔrɔ ni ala kan kisi ala ka danga jiginna tigilama kan an bɛ n'a ye k'a fɔ kojugu tɛ yen nɔ min bɛ o sanfɛ k'u ma tɛ k'a fɔ ko u tulo gɛrɛn ka tila k'a fɔ k'u ɲɛ fiyɛ o kɔrɔ u tɛ fɛn min b'u nafa tuguni duna ani lahara u tɛ fɛn ye min b'u nafa duna ani lahara k'a fara ala ka danga in kan nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ na kɛ de n'o k'a sɔrɔ ala kan kisi n'u tun farala sinjitigɛlaw kan o b'a jira na k'a fɔ ja nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ sinjitigɛ in kɔnɔ ni ala ye maa min kɛ sinjitigɛla ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a tigilama sɔrɔ
kololo min be no ka sɔrɔ n'an ye aya nin bila k'a sɔrɔ an m'a walawala an yɛrɛ ka sigidaw kɔnɔ an bɛ n'a ye k'a fɔ sinji n'i y'a dilan k'a ɲa k'a tugu nafaw minnu bɛ a la a bɛ du a b'u dilan a bɛ denbayaw dilan a bɛ sigida a b'a dilan a bɛ kindaw a bɛ jamana a bɛ bɛɛ lajɛlen dilan ala kan kisi n'o k'a sɔrɔ n'a tigila maa kɛra sinji tigɛla ye o fana ye a aksu ye a bɛ kɛ sababu ye a bɛ taa sɔrɔ denbaya kɔnɔ ni sinji tigɛla kelen bɛ yen nɔ a bɛ kɛ sababu ye ka gaw k'olu kɔdɔn ɲɔgɔn na ka denbayaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na sigida kɔnɔ a b'o cogoya kelen na kalanyɔrɔ la baarayɔrɔw la ani jamana jɛkulu la ani baarakɛyɔrɔw la nin bɛɛ lajɛlen na o ye o sinjiya ye sinjiya an y'a fɔ kuma daminɛma na k'a fɔ ko sinji balimaya de don nka hali n'o k'a sɔrɔ ni maa fana jɛlen don cogoya dɔ la baaraɲɔgɔnyaw ni jɛkuluw dɔ la o cogoyaw dɔw fana la a bɛ kɛ sinjiya ye o fana la a bɛɛ lajɛlen de bɛ nin kiiri kelen kɔnɔ a ka dilan ka ɲa o de ka fisa k'a fɔ ko ka a tiɲɛ fɛn fɛn min ye tiɲɛli ye an ka diinɛ t'o fɛ an ka diinɛ ye an bali o ma an karamɔgɔ komi an ka waati sera a kuncɛyɔrɔ la sisan kumakan laban jumɛn b'i bolo nin kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ani bɛ dugawu kan ye an bɛ baro in kuncɛ o kan ayiwa alhamdulillah kumakan laban min bɛ yen nɔ o de ye an k'a dɔn k'a fɔ an ka nin silamɛya diinɛ n'a y'an bila fɛn fɛn min na i bɛ taa sɔrɔ an ka nafa b'o de kɔnɔ an k'o matarafa ka baara kɛ ni o ye min ye sinjitugu ye an ye a nafaw fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ka kɔn o yɛrɛ ɲɛ masaba in kumana o ka kitabuba in kɔnɔ a y'an bila o la kɛrɛnkɛrɛnya la alakira sallallahu alaihi wasallam ale ci kun fanba ye bu istuli utammima makarim al akhlaq ina fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ka jiko ɲumanw ka olu cɛri manto in kɔnɔ ani duna bɛɛ kɔnɔ o la jiko yani min ye sinjitugu ye o ye a do ye o la silamɛw bɛɛ lajɛlen ka a matarafa u kana a mina k'a fɔ ko dennin de don fɛn min don nafaba de bɛ a la ala kan kisi fana min ye sinjitigɛ ye n'o ye a aksu ye silamɛw fana k'i yɔrɔ ma janja ka bɔ o la sabula n'a fɔra ko nin ka ɲi dɔrɔn o kɔrɔ an k'a kɛ n'a fɔra ko nin man ɲi o kɔrɔ ye ko an k'a ye ka to yen nɔ donc min ye a aksu ye an ka yɔrɔ ma janja a la sabula kɔlɔlɔ minnu b'a la an da sera a dɔw ma min n'o k'a sɔrɔ ni olu ye kojugubaw ye o la an b'a ɲini ala fɛ hali bi baro in a kuncɛyɔrɔ la kumakanw minnu fɔlen filɛ ɲɛ hali bi a faamuyali ani ka se ka baara kɛ ni a ye ala k'a nɔgɔya ani silamɛw bɛɛ lajɛlen ye wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasuli wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin sinji tɔgɔ yɛrɛ arabukan na a tigɛra ka bɔ Alahu Taala yɛrɛ tɔgɔ de la subhanahu wa ta'ala o de la sinji bɛ dulon al-arshi la waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ maa ye ala ka maa situgu ala ka maa garisɛgɛ foni ala ka fɛn kɛ maa ye a bɛ min laɲini maa min ye ne sinji tugu wa o cogo kelen fana na a bɛ danga don ala ka maa garisɛgɛ tigɛ ala ka maa si tigɛ ala ka maa ka sɔrɔ tigɛ maa min bɛ ale sinji tigɛ n'an ye nin hadisa in ta k'ale ala kira ka kumakan sallallahu ta'ala alaihi wa sallam an b'a ye k'a fɔ ko sinji tugu ko fɛn dennin tɛ ko sinji tigɛ fana ko kɔlɔlɔba de bɛ a la i n'a fɔ an karamɔgɔ da sera a ma cogo min na hali tuma dɔ la n'an y'an ka jamana ninnu ta k'a lajɛ an bɛ segin ka na k'a fɔ k'an ka culture an ka laadalako an ka kokɔrɔ n'an seginna kɔfɛ hali diinɛko kɔfɛ k'a ye an ka laadalako an ka fɔlɔ maakɔrɔbaw an b'a ye k'a fɔ k'olu tun ka sinjiko t'u bolo kɔlɔnkɛ ye u ka balimaya tun t'u bolo kulonkɛ ye olu tun kelen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ balimaya kɔnɔ olu tun kelen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ sinji kɔnɔna la nka an bi de an bɛ ka kulonkɛ sinji la an bɛ ka sinji labila an bɛ ka sinji kɛ bolo kɔfɛ fɛn min mana sɔrɔ dɔɔni kɛ o bɛ ɲinɛ a balimaw kɔ min mana jɔyɔrɔ dɔɔni sɔrɔ o bɛ mabɔ a balimaw la o bɛɛ lajɛlen bɛ don sinji tigɛ de kɔnɔna la an bɛ Alahu Taala de ala ka faamucogo ɲuman di an ma k'an segin ka na sinji tugu kɔnɔna la sinji tugu fana samancɛ minnu fɔra a kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ de n'an ye sinji tugu ala m'an kisi la kɔlɔlɔ caman bɛ an b'a kɔnɔ bi tuma dɔ la fo maa bɛ kamana gan f'a b'a yɛrɛ ɲininka ko n ye mun de kɛ Alahu Taala la tuma dɔ la n'i y'a la i bɛ taa sɔrɔ a kɛlen don k'a sinji tigɛ a b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔna la kojugu o kojugu n'a b'an sɔrɔ a b'an sɔrɔ ka da an yɛrɛ ka kɛwale kɛlɛw de la an bɛ Alahu Taala de kumakan nafama mun fɔra ala ka faamucogo ɲuman di ala ma an bɛɛ lajɛlen ma ala ka an bila sinji tugu sira kan minnu bɛ yen n'olu bɛ sinji tigɛ la wala ni gɛlɛya dɔ bɛ u n'u sinjiw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ Alahu Taala ala ka hakili ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma ka bɛn sabati sinjiw ni ɲɔgɔn cɛ ka sinji tugu cogoya ɲuman nɔgɔya an ye an bɛ segin k'an karamɔgɔ fɔ ale min ye an bisimila bi diinɛ bara n'o ye an karamɔgɔ Cɛrno Isa Umar Kane an karamɔgɔ minnu bɛ Kayi dɔn kosɛbɛ Cɛrno Umar Ngijilɔ ni ala ma hinɛ a la n'a tun dɔnnen don Kayi
o denkɛ de don an tun b'o de ka du kɔnɔ bi diinɛ baro la aw minnu sigilen tun don aw ka jabaraniw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an bɛ Alahu taala deli Ala ka sigida nataw fana jira an na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي